Aw bisimila hôtel Lafiya la. Niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila baw ma limanaw ani k'a dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i k'a dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛmɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye
a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. bi ye ntɛnɛn ye marisi kalo ale tile 30 san 2026 an b'o kɔnɔna fala ye shawali kalo jate taara k'an dan dɛ u y'a tile joli ye de a bɛ dawuni bɔ dɛ bon sini ni n taara fajiri la n b'a lajɛ parce que olu b'a turuturu ye quoi sɔgɔmada in na fala ye wolomasiri tabaw ye taaɲɛ kelen kɛ anw yɛrɛ ka dugu la n'o ye ɲɔnɔ ye kunun ko o fisayara an ma kosɛbɛ Segu marabolo kɔnɔna na bi ɲɔnɔnkaw malo sɛnɛnaw u sigilen no malo kunna ko mɔgɔ ti ka na sa fala ye sɔgɔmada in na min ye Bakara Jara ye an n'ale kumakan k'a la k'a lamɛn i ka maaw y'an wele Somajɛp ko tile filɛ na k'an b'u ka dɛ ngu kana u kana an ka kuma Sky fana y'an wele k'an ye dɔ ka kuma k'an tɛmɛ ko bɛ ka cɛkɔrɔbaw ta cogo n'u bila cogo fɔ ngu ma a ye na an k'a ɲɛfɔ o ka fisa ni cɛ dɔ in fɛ tagali ye fala ye ni min ma bɛn u kana an k'an sigi an ka kuma kɛ komi u yɛrɛ ko u fila bɛɛ ko nkalon tɛ ko nka ko gɛlɛyaw de bɛ baara la o fana ka fisa o ɲɛfɔli ka ɲi n'an ye ɲɔnɔn fɔ fala ye taji sɔngɔ yɛlɛli gouvernement ye cɛsiri min k'a la an bɛna n'an da don o la sɔgɔmada in na jamanadenw fana kɛlen don ka muɲu min kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la kunun ko ka bɔ Sibi ka na Bamakɔ taji ko a kɛra kataba 4 ye tuguni fala ye nka jamana ɲɛmɔgɔw ka fo o la minisiri min bɛ kuranko kunna fala ye miirina kura min b'a la ni baara taabolo kura min b'a la a y'a ɲɛfɔli daminɛ baarakɛlaw ye CIC n'o ye npogotigiw ka kalanyɔrɔ ye Sibikaw fɛ yen 9 o bɔra n'o ye 9e promotion ye npogotigi 80 bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dir'u ma kunun ko an n'an da don o la seko ni dɔnko ale minɛn falen no bi fo k'a bɔ an bɛ taa Bugunikaw fɛ yen biennale maɲɔgɔnlaw bɛɛ lajɛlen taara di olu ma min ye Segukaw fɛ yen ɲinan san baaraw kan ka kɛ cogo min na Festival Cité Niger maaw fɛ fala ye o ɲɛnajɛw sigira kabini juma su fɛ ni ɲɔgɔnlaw ye a dugusajɛ ka kɔrɛ baro kɛ Dawuda Tigete ye o ɲɛnamaya sufɛ ka ɲɛnajɛ fana kɛ min ye an ka maa min tun b'o kɛnɛ kan o ye Vamara Berete ale na tila ka na i da don o la Mali ale ni Irisilakaw an na kuma o fana ka fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi na min ye kow kɛcogo ye an na dɔ fɔ o la ka kɛ ni Mali yɛrɛ ye minɛn minnu sa kɔsa in na an ka musongana dɔ bɛ fala ye ala ale ka kalifa minɛ a la ale tɔgɔ dalen no Mali yɛrɛ de la Mali Bibi Sango ni y'a tɔgɔ fɔ falatɔw ni yatimɛw ni denmisɛnnin minnu tun bɛ tɔmɔ ale kun y'olu lamɛnyɔrɔ dɔ b'a bolo n'a bɛ fɔ ma ko orphelinat Ɲabɛr an na kuma kan bi sabula maa min don a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ fasoko in na nin ye an donkan ye sɔgɔma in na. Falai bɛnkɛ ko ale ɲuman sera so ko sangɔni ale ka kuma ko ale fana b'a ka commandement kunna ye maa t'a ci ale de bɛ bɛɛ lajɛlen ci ko komi ale yɔrɔ ka jan na fala ye k'an ka to ka jeli sɛsi jeli lamɛn ne ko n k'o fana ye jɔn ye tuguni ko ne tɛ sɛsi jeli dɔn n ko ne t'o dɔn dɛ ja Seku Kuyate dugulen tɔgɔ de ye sɛsi jeli ye Jɛnɛbasɛki cɛ ko n'a ye mun sɔrɔ k'an ka tɛnɛnkun jara fana lamɛn ani Mamayi Kuyate ala ka hinɛ o la Mamayi Kuyate in fala ye i bɛ Sira Kuyate dɔn kɔni o fa de y'o ye min bɛ gitari fɔ ta Gimba Kuyate o fana fa de ye Mamayi ye
olu ba de ma Daraba ye Jeliba Sisoko denmuso ye bɛnkɛ bɛ ka nin bɛɛ de fɔ ne ɲɛna sa ko bɔn ko Jeli Sɛsi n'o ye Seku Kuyate Jɛnɛba Sɛki cɛ Tɛnɛnkun Jara Mamadu Kuyate ani Ablaye Jabate k'olu de ye dɔnkilida daminɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu de tun bɛ groupe kelen na Segu ko komi ale tɛ se ko n ka to k'olu lamɛn k'olu bɛ maa sɛbɛ k'a fɔ Sɛsi kɔni bɛ Faransi sigi la dɛ Fala ye bon Tɛnɛnkun ni Mamadu kɔni fatura nka Ablaye kɔni bi yan Badla ale yɛrɛ bɛ ka bisegi magɛn na nin waati in na nin ye bɛnkɛ ka baro ye Fala ye n kɔni b'a dɔn tiɲɛ na Seku Kuyate dɔnkili kɔrɔma caman b'a bolo o de la bamananw ko dɔnkili man di a kɔrɔ man di bɛnkɛ an b'a yɛrɛ fo komi a yɛrɛ segira ka taa so a k'a jija sunkalo wɛrɛ a kana n'an bɔr'o la Fala ye ko AES ni nanzarala jamanaw olu kɛlen don ka ɲɔgɔn ɲun dɛ sigi molo ma sɔn molo tɛ Ala fɛ Fala ye molo bila n k'i sɔn o fana tɛ maa ɲumanya tamaseere ye n y'a f'i ɲɛna yan ko fɛn o fɛn ka di cɛnin na a y'a bugɔli to ten bɛ fɛn kelen min ye o y'o ye n'o tɛ hɔn nin na ten nin minɛ ten taa yan fɛ ten nafa foyi tɛ nin na Fala ye sɔgɔmada in na ko min ye AES jamanaw ye Fala ye u fununen don nka u ma jɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nanzaralakaw ka wasabulon min bɛ yen n'o sigilen don Bruxelles kaw fɛ yen k'olu ye bɔnforola kuma min fɔ ka taa fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka Mohamed Bazoum bila Fala ye k'o ye k'i sen don olu ka jamana marali ko la koyi k'olu ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen minnu ye bi nin waati in na u b'a ɲini nanzaralakaw ka wasadenw fɛ Fala ye ko bɛɛ lajɛlen kunminan kɛlen don k'i labɔ bi koyi k'o kumana k'u ɲɛ t'u ka jamana extension na ko taji t'olu kɔnɔ ye wa ko diɲɛ gɛlɛya min bɛ bi ka kɛ ni Iran kɛlɛ ye k'u ɲɛ t'o la wa ko degun min bɛ bɛɛ lajɛlen da la bi ko m'olu labɔ fiyewu AES ko ale ka kɔni ka ɲɛsin u ma k'o tɛ dogola ko ye sabula olu y'a yir'u la k'a fɔ k'u k'a dɔn k'u duuru basi olu yɛrɛ duuru nɔnɔ n'u bɛ jɛ ka kuma u k'u lajɛ u k'u maaya filɛ u kana lajɛ k'a fɔ ko min ye se min bɛ u ye k'u bɛna o ta ko k'o tinti olu kun k'olu tɛna sɔn ma nin waati in na o la min ye nanzaralakaw ka nin wasabulon in ye olu de filɛ ka taa jɛrɛ kɛ nin ye wasaden dɔw ka fara fara ɲɔgɔn kan ko min ye bɛnkan sɛbɛn ko k'o sɔrɔ Bazoum ko ka fiɲɛbɔda da ale ma nanzara ninnu Fala ye u dɔnko b'an ka kow la o n'o tɛ u tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma ten k'a fɔ fiyewu k'u bɛ nin ko sugu kɛ ko bɛ ko la sɔrɔko ta na sira fɛ dugujugurako ta na sira fɛ lakanako ta na sira fɛ juru jugu ni juru kajibina ni bɔrɔkɔ juru minnu talen don ka don an na a ka ca Ala fɛ u b'olu dɔw kumabɔli nɔfɛ nin ko in na kuma tɛ Bazoum ale wuli o wuli ale tun bɛ fɛn minnu fɔ a ka baara kɛcogo a ka ko kɛcogo o ma dogo maa si la wa min ye Faransilakaw ye a n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ nin waati laban in na Fala ye an kan ka jida ko dɔw sɛnɛ na dɛ ni ninnu nanzara bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ bi k'a fɔ ko ka Bazoum bila k'a da taa ka so ka lafiya d'a ma o tuma na ko minnu bɛ ka kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw la olu ɲɛ fiyɛnen don wa walima u ɲɛ t'olu la de Fala ye Nations Unies kɔnɔna siɲɛ joli Mali ye sɛbɛn ta ka ɲɛsin Faransi ma ko a ye waleya cɛjugu minnu kɛ Nations Unies kɔnɔna hali bi AES jamanaw taara siɲɛ joli ni sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi pankuru bɛ pan u ka dugukolo kunna ko ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ siɲɛ joli min ye nanzara jamanaw ye u ye wulikajɔ o ko la k'a fɔ k'u b'o ko kɔn AES jamanaw ko olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini Conseil de sécurité fɛ ka taa n'u ka daliya jɔnjɔnw ye k'a yir'ula k'a fɔ bi waleya minnu bɛ ka kɛ u ma jɛ n'u ye Ukraine jamana ale bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka Bamajɔ ni wale kɔkɔrɔma doni min kɛ k'a baaraw kɛ ka marifaw d'u ma k'olu taara nin kɔ Nations Unies na ko taama mɛnɛ sisimabɔ u ma kala don u ɲina ka bɛn n'o ye u n'u ka daliyaw bɛ ɲɔgɔn na min ye k'a yira k'a fɔ min ye jɛnsɛrɛgɛ naani jamanaw ye olu bɛ ka wulikajɔ ko tumana maa minnu b'a la bi ko ka Bazoum bila olu bɛ mini jo sariya jamana tugu k'u ka kumaw bɛ mini waati min na fana o nanzarala jamana kelenw ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan tajiko gɛlɛya k'a lajɛ k'o wuli Mali la k'a lajɛ k'u bɛ Mali yɛrɛ dafiri ko tumana ko ninnu jɛkulu ninnu tun bɛ min olu tun bɛ yɔrɔ jumɛn o tumana o m'olu ko ye wa jamanadenw ka tɔɔrɔ jamanadenw ka ɲani jamanadenw ka degun min ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ jamana ninnu kan ko tumana k'olu ka jo sariya ye fanfilama ye wa o y'a yira fana k'a fɔ bi
min ye diɲɛ sirege naani jamanaw ye u da delen do bi u tɛ kuma sini ka kɛ ni AES jamanaw ka degun ye min ye faransikaw ka maa dɔ bɛ yen utukalo san 2025 n'o ye Yann Veziri ye ale minɛna Mali la ya ko sabula a tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ko tuma na Union Européenne députés tun bɛ mini diɲɛ seleke naani jo sariyabaw tun bɛ mini kabini Faransi ko k'a ka maa tɛ kabini Faransi ko maa min don ko a bɛ baara kɛ ten fo ka n'a kɛ yɛrɛ sa u yɛrɛ nan'u jɔ kangalanka ko service de renseignement maa don Union Européenne ma fɛn fɔ o la dɛ Union Européenne ma fɛn fɔ fana waati min na bingalu taara ka ɲɛsin Burkina Faso ma min ɲɔgɔnna kɛra Mali la yan janvier kalo in ale kɔnɔna na n'o tɛmɛna sisan Burkina Nigerkaw fɛ yen min y'olu ka pankuru jigiyɔrɔ ye dosili min taara kɛ ye uranium ɲinini kuma o kumana ko Union Européenne tun bɛ mini Général Abdramane Tchani a dun m'a dogo dɛ a ko jamana ɲɛmaa minnu nɔ bɛ nin ko in na Tchani ka kuma do fala ye k'o ye Benin ta ye o ye Côte d'Ivoire ta ye u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen do Faransi ta fɛ AES y'o kɔn k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o fɔ bɛɛ ye k'o tuma na ni député minnu b'a la ko ka Bazoum bila k'u tun bɛ mini u tɛ se ka kuma ninnu na o u tɛ se ka fɛn fɔ ninnu na o u t'u da don ninnu na o sabula u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen de la laɲini ye kelen de ye min ye wolomasiri taba minnu filɛ fanga la anw fɛ yan u bɛ se ka olu bɔ yen cogo min k'u sagonamaw sɔrɔ o la sa ko min y'u ka misaliw ye u ka miirinaw ye u ka baarakɛcogow ye k'a fɔ k'u bɛna ka na kalan kɛ an ka maaw kunna AES jamanaw ko k'u tɛna jɛ n'o ye tuguni o de la Burkina kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ min ye Niger kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka taama kɛ musolakaw bɔra k'u ka dimiw yira welewelemadaw dara Bamako yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko Union Européenne ye fɛn min kɛ nin ye a ma jugu ye bi a ma jugu ye sini wa k'u ka bila u kunna ko min ye AES jamanaw ye u sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan dɛ u tɛ ka fɛn fɔ nka u tɛ ko kalama k'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa min ye Union Européenne ye k'a k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnya waleya ani jɔnya sɛbɛnlenw ani jɔnya taabolo ko olu banna a mɛnna. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa anw yɛrɛ ka dugu la han yɛrɛ ko ni maa ko tɛ kelen ye bamanciwale ni ɲuguwale kɛbaaw u b'a ka zole da cogo min u bɛ k'a da ten nin waati in na ɲɔnɔmana kɔnɔna na fala ye degun ni kelen tɛ fila kɔni ma anw fɛ yen ɲɔtigɛ tɛ se ka kɛ kungo taa ma nɔgɔ min ye dugu caman bɛ yen bi degun bɛ olu kan armée kun ye capitaine dɔ bila ka taa waati dɔ la fala ye o ye taa tugu maaw la ye kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen bila sira kelen kan ka baara caman kɛ nka a nana ye k'a fɔ armée ka baara fala ye kalo wɔɔrɔ don capitaine kɔni dara nka yan'a ka taa a ye nɔ to han ɲɔnɔ bɛɛ bɔra o kalama min ye an ka dugulama caman ye foli ta ka ɲɛsin ale ma kunna sini ko wolomasiri taba ka wulikajɔ dɔ kɛra ni pankuru ye o y'a sɔrɔ bamanciwale kɛbaa jɛkulu dɔw bɛ yen u b'a fɛ ka ɲɔnɔnkaw bɛlɛ ka taa bingali kɛ ka ɲɛsin u ma min ye armée ye maa tun bɛ bɛn dɛndɛndɛn in na a y'a bɛɛ lajɛlen halaki u n'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen min ye armée ye a ka baaraw tora sen na sanfɛla la yen fana ka lakɔlɔsili kɛ ɲɔnɔnna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri in na ko wa k'u ka wulikajɔ in ka dɔ fara a kan hali bi ɲɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na fala ye n'an bɔr'o la nin waati in na min ye Mali ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye o ye mun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na min ye taji ye fala ye a sɔngɔ yɛlɛla koyi Mali gouvernement kun ka sago kun ye min ye o ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan ɲɛtugu ka sɔrɔ ko in na u ni juraw ka bɛn
hali ni gouvernement yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ta ka se ka olu sigi sen kan cogo min yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na sɔngɔko la nka Mali a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan n'o ye gouvernement ye siraw lakanali bamanjɔli ni jugawalekɛbaw olu bɛ bingali min k'an ka siraw kan k'olu lakana min ye tɔnɔkan tɔnɔ ye ale ni dɔdambolo tɔnɔw ka se ka dɔ bɔ olu la a yɛrɛ fan fɛ juraw ka se ka baara kɛ cogo min na min ye sɔngɔ kana yɛlɛ Falaye ko n'i b'a fɛ ka fɛrɛ folo ma kana to a k'i k'a lamini dɛ nka folo ye an k'a lamini sabula nin sen ta n'o kun ye gɛlɛya tɔ nin kun ye so kɔnɔ gɛlɛyaw ye nin bɔra diɲɛ la ko ye Falaye aw ka dugu in tɔgɔ ye di dɛ aw ka fɛn in tɔgɔ ye di yɔrɔ in i bɛ min tɔgɔ fɔ ɲɛna kuma bɛɛ ta taji ta yɔrɔba in 3D Dumuz an t'a dɔn jumɛn de don Detura Dormuz Falaye a kɔlɔlɔ sera an ma han gouvernement ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka jate sugu bɛɛ bɔ Falaye juraw ko n'a ma fara kan olu tɛ se k'a feere u ka bɔ ti y'a la o la gouvernement kɔni y'i gɛrɛ tɛ sabula ni 230 kun fɔra ni 240 gouvernement ko k'o ka ca k'u k'a lajɛ ale bɛ dɔ bɔ a ka sɔrɔw la yaasa an ka se ka lafiya nka Falaye o mapu ɲɛmaaw ko k'u ka malidenw de fo dɛ an bɛ nin fɛn fɛn la nin ye jama de sɔnnen don n'o tɛ jamanaw la a tɛ ku i la yɛrɛ o la sa taji n'o ye essence ye ale kɔni kɛra 175 ye min ye gasoil ye o de sɔngɔ yɛrɛ cayara kosɛbɛ Falaye min ye 180 dɔrɔmɛ 4 ale bɛ o la bi pompe la nka an tɛ se k'a ye fɔlɔ han awɔ gasoil kɔni tiɲɛna on sont pas vu on sont cherché donc o mapu maaw ko nin waleya min kɛlen filɛ n'o ka directeur PDG ye Jakarija Danbele a ko gouvernement bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan Falaye ko in bɛ se ka fo maaw la cogo min ye transport ko ta na sira fɛ min ye sanifeere ko ta na sira fɛ DNCC ale na dɔ fara a ka bolobaaraw kan tuguni yaasa jamanadenw a kana taa kɛ sɔngɔw ye sɔngɔ minnu tɛ se olu kɔrɔ gouvernement ye degun min kɛ ka waleya minnu ta nin ko in na o bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen la cogo min na laɲini ale kɛkun ye o ye u y'a yira fana k'a fɔ sa ko min ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔna ye Falaye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sen kan ko Musa Galabu ale bɛ taama la fɔlɔ n'a nana ni juraw na ɲɔgɔn ye da dumuni fɛn feerebaw na ɲɔgɔn ye balotigiw na ɲɔgɔn ye yaasa cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ n'u y'olu ta n'o ye fɛɛrɛ 10 ye a lawaleyali bɛ se ka kɛ cogo min na nka ko jamanadenw k'u tulo ma kɛrɛba sigi kan Falaye kuma kibaruyaw bɛna d'u ma don nataw kɔnɔna na yaasa an kana taa gɛlɛya fara gɛlɛya kan kana degun wɛrɛ se an yɛrɛ ma énergie du Mali ale kɛra yɔrɔ min ye sa Falaye bolodimi don min ye bolodimi min don ni bolo dun furuna a bɛ d'a tigi de kan na dɛ o la wele bilara professeur Cɛmɔgɔ ma ale min ye kalanfa ye k'a kana nin ko in ɲɛnabɔ Falaye ko yanni maa min ka siga fɛnba fofo nɔna min dara n'a ye o ɲini k'o dɔn Cɛmɔgɔ kɛlen don bi ka mun sigi sen kan Falaye n bɛ taa ta tigiw da a sun kɔrɔ o de la a yɛrɛ wulila a minisiri ka taa baarakɛlaw de fɛ yen koyi karisa e bɛ yan san joli i bɛ ka mun baara kɛ yan ji tɔn yɔrɔw la ji baara yɔrɔw la énergie wocɛw kɔnɔna na syndicat cɛma Falaye a k'u ma ale ka dayɛlɛlen dɛ sabula olu bɛ sanfɛ olu bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw dɔn nka ale min ye minisiri ye ale ka dayɛlɛlen ni fɛɛrɛ ko don ni baara kɛcogo ɲuman don ni mɔgɔw nana maa si tɛ jɔ u ɲɛ Falaye an yɛrɛ bɛ se k'o seereya sabula an y'a ye k'a fɔ maakɔrɔ dɔw bɛ yen u tun bɛ baara kɛ énergie la u wulila ka s'a ma n'u ka fɛɛrɛw ye Falaye u bɛ k'a ko jateminɛ min ye minisiri ye a ka taali ka taa baarakɛyɔrɔ ninnu lajɛ Falaye a kɛkun fɔlɔ ye mun ye degun min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw yɛrɛ kan fɔlɔ olu minnu yɛrɛ ye baarakɛlaw ye degun jumɛn b'u kan ka se ka o dɔn o kɔfɛ mun ni mun b'u bolo o de la a taara SOMAGEP la ka taa SOMAPEP la laboratoire min bɛ jiko ɲɛnabɔ Tawusakaw min ye OMVS bolofara min sigilen don an fɛ yan Cɛmɔgɔ ye baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a sinsin a kan Falaye ko foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ n'an bɛnna k'ale ka da dɔrɔn tɛ dɛ baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen i ka ɲɛmaa bɛɛ ka da bɛɛ yɛlɛlen don i ye ka n'i sigi a ka cɛ i sigilen ɲɛna ni olu m'i lamɛn t'ale minisiri fɛ yen Falaye ale b'i lamɛn wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka ɲɛ cogo min na laɲini ale kɛkun ye o ye bi minisiri Cɛmɔgɔ Tarawele bolo an b'a dɔn k'a fɔ Falaye n'a tora nin na a bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la nka a ka lawaleya yaasa jamanadenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na sabula caman kɛra muɲu na nin waati in na ji ni kuranko la
o la nya fi na ngo suma je ma wele na la sodama anu na nyan so na mboray ministre Umusal Sek bara ni bara de ministre ale kuna vundila fra nyanga premier ministre Jabalala ko bara ba kemedu ba bioro ni duru ko de saraka sigi senga samba flan mugan duru konnana keneka kibajalo tumei ale min soro ministre bulo anga dolame ala abaraw ka tuguna soro tugola usera ka min soro 100 min temena mi ye 100 bafla ani mugan duru 2025 bara munu sera ka soro a bɛɛ farale ɲɔgɔn kan o ye ba 60 ani 9 ani 200 ni 98 ani 8 o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a dɔn an ka jamana 2025 kɔnɔna la kabiri waati jan mais hali 2025 kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna caman ka baara tiɲɛna donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen kɔnɔna la 2025 olu bɛnna ba 3 kɛmɛ 7 ani 95 ani 5 ma donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la baara ba 60 ani 5 ani 500 ni 3 olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu secteur public o ye gouvernement ye olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ma o ye baara ba 40 ani 500 ni 60 ni 6 donc o bɛ se ka an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di donc o bɛ bɛn an y'a fɔ cogo min 59% ma n'o bɔra yen nɔ kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw o san kelen kɔnɔna la donc 2025 olu ye baara hakɛ minnu di o bɛnna ba 200 ani 8 ani 7 ni 32 ma donc an bɛ se k'a fɔ 2025 n'an y'a ta 105 kɔfɛ ka na bila 2025 la baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ o b'a yira gouvernement du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana président de la transition général d'armée Assimi Goïta cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ a n'a ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga. n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa sibikaw fɛ yen kunun ko npogotigi 80 minnu bɛ yen ni olu tun bɛ kalo 6 kalan na CAS kɔnɔna na olu ka kalanbila ni u ka jɔnjɔndi tun bɛ yen baara in kɛnɛ ka sa min ye ministre bɛ baara ni baaradege kunna ale ka secrétaire général n'o ye Dirisa Gino ye a ka baarakɛyɔrɔ maaw caman tun bɛ yen ka taa se secrétaire chef de cabinet ma n'o ye Sare ye ale ni directeur Yakuba Garba ye min ye muso minnu bɛ yen n'o ye fasodenɲumanya waleli la teliyali ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan u ka ɲɛmaaba n'o ye madame Katle ye Ajaratu Sen ale n'a ka maaw nana muso 150 fala ye a ko siyodi yɔrɔ la k'an y'a dɔn ko muso kun ka ca o ye han tigɛdɛgɛ di waati selen ne nana ne ni n ba nana ne ba n'a terimuso nana fana n'a terimuso nana fala ye fo ka sala a ka tariti banna kunu o la sa kɛnɛ kan min ye babu dayɛlɛli la maire ye bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn CAS ye nafa min ɲɛ ani ale ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ko k'a ma nimisa fiyewu ale kɔfɛ sa min ye CAS yɛrɛ directeur ye
Alassane Bore a ko kon bogotigi 82 de donna fala ye nka 80 de sera ka ko in kuru tigɛ jɔnjɔ bɛna na di olu de ma min ye bɛɛ dan sa a ko Abibatu Inde ye ale ka kuru ye 17 buruburu 92 ye ale de bɛɛ lajɛlen da min ye Bore tilalen kuma na fala ye paracetamol ye kɛnɛ ɲama fifa o kɔfɛ sa CNT maaw olu ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye honorable Keita ye commission tɔgɔla ale fana ye kuma ta o kɔfɛ jɔnjɔndiw ka sɔrɔ k'a daminɛ maa 80 na ka taa se maa gale ma bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dira ma somaw ni limanaw ni teriw bɛɛ lajɛlen ɲɛna madame Katle ale nana o kɔfɛ ka foli ni bonyamasegi kɛ min ye Dirisa Gindo ye a ye foli ta ka ɲɛsin maa nana kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ministre tɔgɔla ka yafa deli jama fɛ sabula ale ma se joona fala ye o ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila retard ba la heure kelen ɲɔgɔnko a y'o yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ministre ka secrétaire général ko nin baara min filɛ ka kɛ nin CAC la nin ye a b'olu wasa a b'u kunna wolo sabula CAC ta ye fu falaki ye fala ye tɔgɔsɛbɛn sara tɛ yen kalan sara tɛ yen k'a fɔ ko n bɛ nin bɔ o tɛ yen i bɛ dumuni kɛ fu i bɛ si fu i bɛ furakɛ fu wa n'i tilara fana ni kalan banna donbolo bɛ k'i ye yɛrɛ ka t'i sigi yɛrɛ kɔ a la nka yanni nin lajɛ in cɛ fala ye npogotigi minnu kun bɔra ye k'a daminɛ fɔlɔ la ka na se 9nan ma olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baro kɛ degun min b'u la CAC ɲɛmaa n'o ye Sala Babi ye a ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fala ye npogotigi minnu bɛna bɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma minnu mana se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye mɔgɔ 6 ka kɛ n'u ka sigidaw ye u bɛna olu fana fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma Sala ko min ye nin baɲumankɛtɔn in ye n'o ye Claude Chira ye ka bɔ Alimankaw fɛ yen ale ko de ye min ye sigidaw ye togodaw ka se ka yiriwa dugubakɔnɔmaw bɛ fɛn sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o de la sa Claude Chira ka baara la fala ye u ye fɛɛrɛ sigi sen ka kalasa k'o ta k'o kɛ misali ye yeelen bɛ yen kalanso bɛ yen siraw dilannen don ji bɛ u bolo fɛn o fɛn bɛ yen ni maa b'o sɔrɔ duguba kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kalasa bi wa kalasa fana min ye u ka usine fana bɛ yen usine na tigatulu dilanyɔrɔ bɛ yen bagan fagali k'a boso n'o ye laboratoire bɛ yen ka taa fara baganw yɛrɛ lamarayɔrɔ kan min ye musow yɛrɛ ka bayɛlɛmayɔrɔ fana o fana minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ yen baara in kɔni kun cɛra sa madame Katle ale n'a ka musow olu taara ka taga usine yɔrɔ in lajɛ kalasakaw fɛ yen o kɔfɛ an ka sɔrɔ ka tilelafana don k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye npogotigi 80 wɛrɛ o bɛna na don kalo kura nata ye ka tila ka kalo 6 kɛ yanni san ale ka yɛlɛma sibikaw fɛ an ye min sɔrɔ kununko nin ye an bɛ taa fa fɛ yanni an ka segin ka na don an ka baabu tɔ la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye ɲɔnɔ sɛnɛkɛlaw u y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na tiɲɛ yɛrɛ la degun b'olu kan u ye malo sɛnɛ a caman malo tɛ ka san o la sa damakasi ko humu kɔnɔna na Bakara Jara ka bɔ ɲɔnɔ ale ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'aw lamɛn. Assalamu alaikum Kasim Tarawele an baraka ne tɔgɔ ye Baraka Jara ne bɔ ɲɔnɔ kilomètre 17 bon tiɲɛna gɛlɛya dɔ kɔni b'an ka ɲɔnɔ jamana kan sisan a y'an kamana gan yɛrɛ de n'o ye malo ko ye vraiment malo b'an bolo yan ala ti fɔ ala ko jollo ala ti fɔ malo la ko jollo an ka waati dun ye nin marisi juru bange juru ba mɔgɔ minnu na ani jisɔngɔ juru a bɛɛ de bɛ sara a bɛɛ dɛlɛ ni marisi de 31 marisi n'a fɔra ko sɛnɛfɛn minnu b'an bolo fana a prix ka bɛn yɛrɛ o tɛ ko jugu ye mais a ti fɔ ko joli yɛrɛ don an bɛ hukumu kɔnɔ sisan fana an bala ka angɛrɛ san angɛrɛ jɛman na finma 5000 1400 ni 800 an mago bɛ jɔ fɛn minnu na an b'olu sɔrɔ gɛlɛya la mais ni an ka sɛnɛfɛnw sera pour an ka se k'olu fana feere ka o gɛlɛyaw furakɛ
amolu de fere flash la bon ale flash yɛrɛ juguya t'an ɲɛna koyi ne yɛrɛ min bila ka kuma fɛ bi depuis ani sunkalo tɛ tile 10 ne ye n ka malo wɔrɔ n ko n b'a feere ka n ka an yɛrɛ san ka kɛ n ka contre saison na hali bi ma fɔ malo na ko joli don malo turuli don de b'a jɛ kalo 2 la e m'an yɛrɛ k'o la e bɛ mun sɔrɔ o la tiɲɛna a y'a lajɛ an ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɛnɛkɛlaw ka ko ta ba la sinon kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛnagɔ gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ a dɔn tɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye sira di jagokɛlaw ma k'u ka taa balo ta kɔ kan k'u ka balo ɲini ka don n'a ye jamana kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ b'a ka jamana kan yan'a ka taa balo ta kɔ kan a b'a ka jamana kɔnɔ ta lajɛ n'a sɔrɔ a b'a bɔ a b'a san n'a ta a b'a taa ka ta kɔ kan mɛ malo b'an bolo yan n'aw taara malo ta kɔ kan a dun juru tɛ ka to sarabali tiɲɛna kasum ɲɛnagɔ an degun ma bi dɛ an degun mɛ kuma da de t'an bolo kuma da foyi t'an bolo ci ɲɛna jamana bɛ lahalaya min na dugun tɛ mɔgɔ si la gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan mɛ kɛrɛnkɛrɛnnɛma ka san ko minnu b'an fɛ yen nɔ ɲɛna jamana in nka bɛɛ bɛ siran i y'a faamuya a kɔni an b'a ɲini a fɛ a ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an ka gɛlɛyaw k'a lajɛ yɛrɛ de a lajɛ mɔgɔ baden de b'an fɛ jisɔngɔ tɛ sara bange juru bɛ yen nɔ angɛrɛ juru kɔrɔ bɛ olu sara tɛ jisɔngɔ nani filɛ sini ɲinɛ contre saison minnu b'an bolo fana angɛrɛ sɔrɔlen tɛ ka k'olu la sɔmiɲɛ sɔnni an ka sɔmiɲɛ préparation daminɛ gɛlɛya contre gɛlɛya an kɔni kamana ganna tiɲɛna a y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o tɛ an ta y'a gɛlɛya vraiment o de tun bɛ ne bolo ka fɔ i ye awɔ an bɛ jaba ni fɛnw minɛ dara n'an bɛ fɛn sɔrɔ la sisan jaba yɛrɛ seli jaba bɛna jaba 30 25 25 Kasimu ni nana bɛ ɲɔgɔn jamana ka kabakuru ɲɔgɔn jeune bɛɛ taara taama la an mɔgɔ kelen minnu bɛ n'an b'a la ka baara kɛ diɲɛ degun dan don wallahi diɲɛ degun dan don an ɲɔgɔn dugu la ne bɛ ɲɔgɔn dugu min na yan nɔ ni nana bi nɔ kabako don mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn jamana ka bilen sɛnɛkɛyɔrɔ baara jɛ denmisɛnninw baliku tɛ se ka baara kɛ bi an ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ namanda la bɛɛ bɛ namanda la ani yɛrɛ fa i den bɛ taa e b'a ye e den bɛ baara kɛ jaba da wusu a ka malo da kalo 6 kalo 7 hali 21 a t'a sɔrɔ a tigɛ la mɛ a ɲɔgɔnnaw bɛ taa jamana kɔnɔ damanda la kalo 1 kalo 2 u bɛ na ni moto 100 kɔ wa kana kabako kɛ tiɲɛna an y'a lajɛ n'o an ka yan a sigi kɔni sɔnna bɛ ɲini ka kɛ dɔɔni kuma ye dɛ a sigi gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la bilen gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la Kasimu Tarawele o de tun bɛ n bolo bi sɔgɔmada na ka f'i ye a y'a timinadiya an ye n'Ala ni kira sɔnna ma n bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na n dugawu dɔn Ala k'an bɛɛ sababa ma. Biennale Samba Fla ale ni 27 baaraw daminɛna Buguningaw fɛ min ye tumutukaw ye olu taara ka taa jɔnjɔn d'olu ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ndolati tɛngɛ min tɔgɔ talen don Musa Jakitela n'u b'a wele ko Yuta Buguningaw u y'u ka duguden bɛɛ lajɛlen wele kabi dugu donda fo ka taa se ndolati kɛnɛ in na ministre Mamu Dafe n'a nɔfɛmaw u y'u sɛnsɛn ka taa n'u ye dunanjigiso kɔfɛ min ye tumutukaw yɛrɛ olu ni mascotte nana général de brigade Ousmane wele fulakɛ ale yɛrɛ nana n'a ka cɛdenw ka taa se contrôleur principal de police Bakun Kante ma ne ale tumutukaw ka gouverneur ye Fala ye a ye jɔnjɔn ta ministre Mamu Dafe k'a d'o ma ko Dafe e de nin di ne ma ko ne ka ko in labɛn anw da banna pewu i ka minɛ filɛ nin ye i b'a di maa min ma a d'o ma o y'a sɔrɔ kabini tumutukaw ka biennale kuncɛli la général de division Abdoulaye Mayiga premier ministre Fala ye ale y'a yira sa ko biennale yɛrɛ taa cogo filɛ nin ye cogo min ko yɛlɛma ka don labɛn kɛcogo la koyi ko k'a tun ka bɔ ɲinan san wɛrɛ b'a labɛn k'o man ɲi o la sa ale ye marabolo 3 fɔ a fɔlɔ san 2027 ko Buguningo labɛn min ye san 2029 ye ko Kulukorokaw k'u sigi k'o labɛnni kɔnɔ Fala ye san 2031 ko Gawokaw ko olu l'o labɛn kabi sisan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn sabati Fala ye o la sa Buguningaw kɔni ka jɔnjɔn dili kɛnɛ kan ministre Mamu Dafe ko général d'armée Asimi a ye min laɲini fɛ o de ye nin ye Buguni gouverneur yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara sabula kabini sisan dugudenw bɔra
a ko biennale tɛ seko ni dɔnko dɔrɔn yɛrɛ fala ye ko min don ko dugu jɔ ni dugu yiriwali ni dugudenw ka baara ko o de don fulakɛ n'o ye Usmani wele ye a ko sa ko Buguni n kana bila kunna k'a kelen ta don dɛ ko Mali bɛɛ ta don o la ale bɛ wele bila Mali bɛɛ ma Buguni fɛrɛ kɛnɛ min sigitɔ filɛ nin ye sa wɛrɛ a ka kɛ kɛnɛba ye Bugunikaw fana ye wele bila olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɛ fa o fan fɛ u ka se ka na kana se ka jateminɛ kɛ ka se ka baara in sigi sen kan kɛnɛ ka an ka maa min tun bɛ yen o ye Keba Jalo ye ale ye kuma di Bugunikaw olu yɛrɛ ma fala ye sifinw ka tɔn ɲɛma n'o ye Karimu Jakite ale kumana o kɔfɛ min ye Bintu Jara ni ale bɛ Mayigalakaw ka sigi la kafo ɲɛma Buguni o kumana ministre Mamu Dafe ale na kɛ k'a kuma kuncɛ. Bimali minama Asimu Sara amana mana magote Asimu Sara Bimali minama Asimu Sara amana mana magote Asimu Sara cameraman on bɛ Asimu ɲɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛ fɛ ka Asimu ye i b'anw ye mɔgɔ mɔgɔ tɛ fɛ ka Asimu ye i t'anw ye tiɲɛ fara la Ala k'an ka jamana suma Asimu ko in an b'a la fɔ an kun fɔ an kan Ala ye min dɔn wasara. Monsieur le ministre Namou idanse Buguni Buguni ka kano on b'a fɔ ngini sɛnɛ ini sɛnɛ bi ini sɛnɛ sini ni Ala ni kira jɛna ma baara min ta donna Buguni bolo i tɛ fɔ i jigi kɔ jamanakuntigi a tɛ fɔ a jigi kɔ gouvernement tɛ fɔ a jigi kɔ Ala ni Buguni gouverneur ani Buguni préfet ani Buguni population bɛɛ lajɛlen barika kama baara min a bɛ kɛ kunna wolo sugu bɛɛ lajɛlen Buguni yan an b'o f'i ye monsieur le ministre Buguni ye Mali région 15nan de ye mais Buguni ye Mali kɔnɔ région 4nan ye min jama de ka ca après Kayi Kulikoro Segu Buguni vient en 4e position en termes de la population. Donc Buguni tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ye yɔrɔ fitinin ye Mali ko la Buguni tɛ yɔrɔ ye Mali jɔra yɔrɔ min kɔ o yɔrɔ tɛ Buguni ye Buguni yanni ka kɛ région ye Buguni ye Mali cercle 2nan ye depuis 1893 Buguni kɛra cercle ye après Bafulabe tubabu commandant 69 de ye tɛmɛna Buguni yan yanni indépendance cɛ donc Buguni ye yɔrɔba ye yɔrɔ kɔrɔ don Mali ko la. 2027 biennale organisation di Buguni ma bi ye o témoignage don dɔ de ye k'a yira Buguni région den bɛɛ b'a yira Mali population bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamana ye nin jɔyɔrɔ danaya min ta k'a d'u ma k'a yira o la k'a fɔ a diyara an ye et que an seko ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ pour que a ka se ka labɛn ka ɲa bon jeunesse jɔyɔrɔ ye mun y'a la qui part vraiment du biennale l'organisation même du biennale i tɛ se k'o fɔ cogoya si la n'i ma wele bila sifinnakaw ma o de kama ci fɔra an ye an ka gouverneur bolo an bɛɛ de bɔra Buguni cercle 10 kɔnɔ ka se yan bi ka ni mɔgɔ ninnu kunbɛn ministre de la culture a n'a ka jama ni commission d'organisation fɛn o fɛn n'a sen bɛ don biennale labɛnni na an bɔra ka na an se yan bi pour que fɛn nin bɛ se ka labɛn 2027 kɔnɔ cogoya min na ka o témoignage ninnu kɛrɛnkɛrɛnya k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na. Mascotte nana di anw ma Buguni yan bi biennale 2027 mascotte anw kɔni kuma tɛ anw da kuma t'an da ɲagari kɔ kuma tɛ an da a diyara an ye a bɛnna an ma sabu mun na an y'a laɲini biennale tɛmɛnen n'o kɛra Tɔnbɔkutu an y'a laɲini ko f'an ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Ala nana k'an y'o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔla o ɲagaɲaga b'an kan ka tila ka na fɔ ko biennale bɛna kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ en 2027 donc o ye ɲagaɲaga kelen ɲagaɲaga kan kuma t'an da an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de fo olu minnu ye nin hakilina ta k'a fɔ ko biennale bɛna kɛ anw fɛ Buguni yan o tuma na a diyara an ye a bɛnna an ma an bolo fila y'a minɛ. Bon mascotte nana Buguni nisɔndiya tɛ fila kelen y'anw ta y'an Bugunikaw ta ye bi m'an profite o la ka général Asimi Goyita n b'a fo a ye bonyaba min da Buguni kan vraiment a bonya diyara Bugunikaw ye a bɛnna Bugunikaw ma k'a ni ce fana b'a fɔ a ɲɛna Buguni bɛ yan ka dɛmɛ a la fɛn bɛɛ lajɛlen na an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini n'o ye Buguni société civile mankan ye. An bɛ gouverneur fo a ye Buguni cɛ n'a muso bɛɛ labɔ pour que ka biennale mascotte kunbɛn a diyara n ye foli fɔlɔ o ye an ka jamanakuntigi ta ye
n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale de y'an ci a n'a ka premier ministre gale général division Abdoulaye Maïga ni y'a kalo 3 ye Tombouctou Biennale kuncɛ don u y'a ɲini u y'a yamaruya ko Biennale san wɛrɛ Biennale ka na kɛ Buguni an bɛ jamanakuntigi fo a ko waati na donc an nalen bɛ ni mascotte ye ka na o ci de lase an ni Tombouctou gouverneur pour que ka na passation kɛ Buguni gouverneur ma mais foli filanan o ye Tombouctukaw ka foli ye an b'u fo u ka baara ɲuman min tɛmɛna salon Biennale kuncɛko ɲuman na an b'u fo u ye Mali bɛɛ bisimila n'i y'a jateminɛ Biennale ɲɛnajɛ gansan tɛ fasoko de don kelenya de don a bɛ jamana kelenya jira a bɛ jamana sabatili jira a bɛ jamana seko ni dɔnko jira a bɛ jamana seko ni dɔnko dɔnniya sabati denmisɛnninw na a b'a kɛ sigida bɛ walawala mɔgɔw denmisɛnninw ti bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ donc Biennale ye fɛn ye jamana seko ni dɔnko dosiɲɛba de don Mali kɔnɔ o de kama an bɛ Tombouctukaw fo an bɛna passage kɛ Buguni ma an b'a dɔn n'u ma tɛmɛ Tombouctou kan u tɛna dɛsɛ o la merci donc o kama an bɛ Bugunikaw fo parce que an y'a ye bi kabini Wolosebugu u y'an kunbɛ cogo min na u y'an bonya a diyara an ye donc an b'u fo n'u ka wulikajɔ ye an bɛ dugawu kɛ Biennale min bɛna daminɛ baaraw bɛna daminɛ Buguni yan Ala ka kɛ ko sabatili ye ka kɛ ko sanuman ye k'a kɛ sababu ye a kana ni bɛn jamana kɔnɔ a ka malidenw ka bɛn a ka malidenw ti ɲɔgɔn na. Seko ani dɔnko kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ min ye kɔrɛ maaw ye olu y'u ka ɲinansan baara mun kan ka kɛ n'o ye groupe Zekaki ye ale y'o bɛɛ lajɛlen danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ kabi juma tɛmɛnen sufɛla la n'o ɲɔgɔnlɔn bɔra o dugusajɛ sibiri fana u ye baro sigi kɛ baro sigi min senfɛ sa kɔrɛ baro la Dawuda Tigete ale ye ɲɛfɔli kɛ Nfabara Berete tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ kɔrɛ baro min sigira sen kan sibiri don sɔgɔma centre kɔrɛ ale kɔnɔna na segukaw fɛ yen. Groupe Corée Art et Culture GCAC Seko ni dɔnko cakɛda ba mun sigimɛ segukaw bara o y'u ka san 2026 ka taa bila san 2027 baaraw nun don baara mun n'u bɛna sigi bakurubaya la seko ni dɔnko kalan ani fɛn kura dilan créativité k'a daminɛ ni kuma fo san labanw Segu bɛna kɛ seko ni dɔnko duguba ye ni ka san kuncɛ ni festival belebeleba ye festival sur le Niger tako 22nan ɲina an ka baaraw nun doni n'an b'a fɔ ma rentrée culturelle n'o an ka groupe ka baaraw nun doni ye ɲina an kɛlen don ka baara caman de boloda i n'a fɔ an ka espace de sensibilisation ani mobilisation walasa an ka denmisɛnninw an ka funankɛninw jamana in kanu bɛ se ka don la cogo min na u bɛ se k'an ka seko ani dɔnko dɔn cogo min na u bɛ se k'an ka danbew an'an ka maayaw olu bɛ se k'o dɔn cogo min na donc o espace multipliera kosɛbɛ. GCAC ka rentrée culturelle kɛra ni seko ni dɔnko kalan kɛnɛ belebeleba ye kɔrɛ baro mun laɲɛnamara kalanfa sɛbɛnnikɛla Dawuda Tigete fɛ a ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ farafidenya lapasali panafricanisme a kununko bi ta a n'a sini ta a bɛ fɔ min ma panafricanisme o ye tubabukan de ye mais panafricanisme bɛ mun fɔ a bɛ farafinw ka kelenya farafinw k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u farafinw ka danbe n'u ka hɔrɔnya segin u ma n'u yɛrɛ tɛ parce que n'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma filɛ kabini yanni anw ka se nin waati ma i b'a ye k'a fɔ farafinw de kɛra siyaw ye minnu ye diɲɛ gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ siya tɔ bɛɛ kan k'a da ko caman kan donc ni an y'o de kɔlɔsi an b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya minnu n'a dara kan n'a b'an ka hali bi a wulili tɛ kɛ ni farafinw yɛrɛ m'u bolo di ɲɔgɔn ma n'u ma segin u yɛrɛ ma sira dɔ fɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka danbe n'u ka hɔrɔnya a lasegin u ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ tɛ bon o dun fana tɛ se ka kɛ ni farafinw tora farafaralen bɛɛ b'i dan ma mais n'an farala ɲɔgɔn kan de an fanga bɛ se ka kɛ fɛn ye min b'a to a bɛ fɔ cogo min kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ.
farafindenya lapasali panafricanisme yɛrɛ mun ye misali kan ka ta kan cogo mun sifinaka minnu kun taara baro lamɛn u ye faamuyali belebelebaw sɔrɔ o la ka bɔ kalanfa jolenw yɔrɔ. Cɛni yɛrɛ k'a fɔ ne ye faamuyaliba de sɔrɔ panafricanisme yɛrɛ kan n'o ye farafidenya ye k'an ka farafidenya sankɔrɔ ta k'an ka culture bila en valeur. Ne min faamu Sozan ka kuma la i n'a fɔ an ka jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye a y'o jɔyɔrɔba fɔ an ye a panafricanisme ko la parce que n'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ tɛ se ka i yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ye quoi. Ma yɛrɛ la k'a fɔ groupe Corée art et culture ka rentrée culturelle a baaraw ɲɛmaya kun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri ko in hakilina bɛɛ bɔra ale mun na Mamu Dafe ka lasigiden bolo. N bɛ foli bila maaba min ye nin tu tigɛ ni ale ye nin hakilina ta sɔrɔ k'a bila sen kan fo ka se bi ma n'o ye an ka ɲɛmaa ye n'o ye an ka minisiri ye bi n'o ye Mamu Dafe ye. Seko ni dongo ɲɛmaa don an bɛ foli bila a ma parce que an fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ ju bɔla ale de la. GCAC maga yɛrɛ k'a fɔ k'u ka saison 2026-2027 in kɔnɔ koba caman bɛna kɛ a la seko ni dɔnko kalan dilanni nin bɛɛ lajɛlen dɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baarabolodalenw kɔnɔ. An bɛ to Segu min ye kɔrɛ maaw ye u ma da kuma dɔrɔn ma koyi fɔli u y'o fana sigi sen kan Segu yaasa ka se ka maaw olu ɲɛnajɛ ka kɛ ni nin waleya in ye maa minnu bɛ n'olu ye fɔlikɛlabaw ye denmisɛnninw don n'olu yɛrɛ sera ka dɔ kɛ Segukaw fɛ yen n'u Segukaw yɛrɛ y'u kɔkɔrɔma don Denfoli Mungoro b'o la Amadu Jara Papa Papis o denkɛ ka taa se Mayidu Aɲama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hip hop maa sɔrɔlenw ye Vamara o su kɛra cogo min ale ka o ɲɛfɔ an ye. Concert ɲɛnajɛ dumanba de kɛra ka groupe Corée art et culture Segukaw bara u ka san 2026 baaraw nun donni lasewa kosɛbɛ. Concert mun kɛra nisɔndiya seko ni dɔnko ani ɲɛnajɛ sigini ye kokura Segukaw bolo bawo maaw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔɲi ka na concert duman in lajɛ kɛnɛ mun ka ni sɔrɔfɛ kɔnɔw suguya caman kun ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na wa Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ka ɲagaminen taamasiyɛn kun bɛ kɛnɛ in kan dɔnkilidalaw ka bɔ Segu kɔnɔ yan ani ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ olu nanu bila u filani dɛbɛ la. Delphine Munkoro ale ye maaw la nisɔndiya ka maaw la dɔn kosɛbɛ n'a ka bɔ dɔnkili ni bɔ fɔli dumanw ye. Kala se kɔrɛ mɔgɔw ma folikan in tɛ se ka ban dan tɛ foli in na n b'u fo de ka dugawu kɛ halisa Ala ka barika don ka événement bɛɛ la voilà parce que u b'an bɔ dibi la u b'an bɔ ɲɛnafin na u bɛ joie d'an ma public kɔni dan kun tɛ public la dan kun t'u la olu de y'a to spectacle in kɛra an sago parce que ni dɔnkilidala i ye dɔnkili da cogo cogo ni ɲɛ tɛ jama sewale na i ɲɛfɛ i tɛ content donc dan kun tɛ public la k'a yira ko Mali la an bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen voilà fulaw y'an denw ye donc ko in y'o de. Jamakulu mun y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na ɲɛnajɛba in na u ka taama ma k'u bolo nimisa ye bawo o nisɔndiyara ka sewa kosɛbɛ fɔlikan dumanw dɔnsen dumanw ka bɔ artisiw caman yɔrɔ. Vraiment nisɔndiya bɛ kosɛbɛ ka na activité in na wa an b'a ɲini u fɛ u ka nin kɛ sa ka kɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na sabu ka d'a kan ni sɛw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka culture kɔnɔna na o bɛna ni bɛn ye dɔw nana ni bɛn ye dɔw bɛ se ka na ni keleya fɛnɛ donc o keleya o kɛ sababu ye kɛlɛ min b'an fɛ yan ka se k'o ban kosɛbɛ donc an b'u o fo la kosɛbɛ donc ka continuer ka na activité nin kɛ kosɛbɛ o nisɔndiya de b'an na ka ɲɛsin centre culturel n'an terre culturel bɛɛ lajɛlen ma. Nisɔndiyaba de b'an na bon mun kɔni ye ne remarqué o ye premièrement mɔgɔ tɛ kuma ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ o y'an ka culture ye les bobos o ye ne marqué après les bambara aussi ça m'a beaucoup marqué vu que je suis à Ségou voilà je m'intéresse beaucoup à Ségou aussi donc olu fila bɛ ne marqué ani tɔ ninnu bɛɛ a tɔ bɛɛ fana ɲɛna. Tiɲɛna soirée in diyara n ye surtout tradition caman b'a la bɔbɔ ni bamanan foliw ɲagaminen ɲɔgɔn na tiɲɛna a diyara ne ye. Groupe Corée art et culture GCAC maaw y'a yira k'a fɔ
nin ye ta bilalen forobamugu la fɔɔ ka taa se san foroli ma kalo o kalo jama bena ɲɔgɔn dalajɛn da ka gun kan segu yaasa ka seko ni dɔnko sankɔrɔta o mun ni kalanw ani ɲɛnɛjɛ ni nisɔndiyaw be k'a kɔnɔ. Ni ala sɔnna ma min ye ɲinan san yɛrɛ sawɛrɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 26 ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2027 an bɛ taa festival kɛ hali ni couvre-feu bɛ an b'a kɛ dɛ mamu kɔni dati bɔ ka ban nin kun ye ɲɛbila baaraw ye kɔkan kibaruyaw la sa Niger kaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye nin kalo in tile 27 ale ye ko sigi sen kan sa min ye carte d'identité biométrique nationale ye AES ta o dilanni baaraw daminɛna Fala ye juma baara daminɛna Fala ye min ye kunungo kari ye u taara ale yɛrɛ ka bugunatigɛ d'a ma carte fɔlɔ nin baara in bɛ sen na AES jamana bɛɛ lajɛlen na sa maaw bɛ se ka taa u tɔgɔ sɛbɛn cogo min na min y'a jamayɔrɔ ye Fala ye n'a ye ja t'i ta kɛ Niger a bɛɛ lajɛlen ngalamutilen don ɲɔgɔn na Senegalikaw fɛ yen maa caman de bɔra k'u ka nisɔngoya jira juma don ka kɛ ni États-Unis ni Israël faralen don ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛli min kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Iran fana ma u y'a jira sa ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona diɲɛseleke naani tɔnjɛkulu fɛ ko n'o tɛ kɔlɔlɔ caman a bɛ baara in na nin waati in na wa min ye kɔlɔlɔw ye fana maaw tɛna a bɛɛ lajɛlen y'a nɔgɔnin fɛ Fala ye kɛlɛ in bɛ ban ka kɔlɔlɔ to maaw kan sabula a ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ yanni kɛlɛ ka kɛ ye Algérikaw bɛ sanga kɛnɛ ka Fala ye Algérie jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Lamine Zerwali ye si bɛ san 84 na ala ale ka kalifa minɛ a la sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔso dɔ la min tɔgɔ dɔnnen don Mohamed Sekir Nekash la Algérikaw yɛrɛ fɛ yen maa kofɔlen sa a tun bɛ bana kuntalajan ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 28 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye tile 3 sanga Algérie jamana ɲɛmaaw ye o sigi sen kan Congo Brazzakaw fɛ yen Denis Sassou Nguesso a sigira a ka masagolo k'a nɔ na Fala ye kɛmɛ siradala sa maa 94 buruburu 90 olu ye kala ta a ye u ka cour constitutionnelle maaw y'a jira sa ka fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi n'o ye Denis Sassou Nguesso ye général san 82 nin ye san 40 fanga kɔfɛ a bɛna san 5 wɛrɛ kɛ tuguni hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ u ka jamana na Keniyakaw y'a jira sa ko kabini mars kalo tile 6 Fala ye ji bɛ ka suuru olu fɛ yen tugun a bɛ ka suuru ten guwa 2,700,000 olu de bɛ bi sote olu bolo wa min ye sanji in ye a ye tiɲɛni min kɛ min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani dugu kɔnɔnaw la o dun y'a jira halisa k'a fɔ ko halisa ko ji dulonlen don u kunna ye k'o ka fɛɛrɛ ɲini ka dɛmɛ don Keniyakaw olu ma Faransikaw fɛ yen banque min bɛ yen n'o ye Banque of America ye anw tɛ Afirika de ye dɛ ayiwa Fala ye sibiri tɛmɛnen ko kamalen dɔ ye ngalamuti ka don ni bɔmu ye waati min na a yɛrɛ hakili la tigɛlen f'a b'a fɔ ko n bɛ taa bɔmu bila ka taa sigarɛtinin 2 min ka na polisiw y'a cawo sabu a bɛna taa kɛ nɛgɛ la waati min polisiw sina ka a minɛ ten ka taa n'a ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sabula ale tun b'a fɛ ka Banque of Africa in Américain in k'o bɔ baara yɛrɛ la siɲɛ kelen Faransikaw olu fɛ yen Irankaw u y'a jira sa k'a fɔ kari tɛmɛnen kununko karisa kɛ min ye fugandilayɔrɔ belebeleba dɔ n'o bɛ baarainikaw fɛ yen Émirats Arabes kɔnɔna na k'olu ye ta kɛ o la k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min ye nin ko in ye sa k'a bɛna na ni gɛlɛya caman ye fuganko ta nasira fɛ diɲɛ kɔnɔna na sabula diɲɛ fugandilayɔrɔ belebeleba o de don Indonésiekaw fɛ yen denmisɛnnin 7,000,000 u y'a jira sa k'a fɔ k'olu tɛna se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sira fɛ tuguni han Fala ye waleya in a timɛna kabini sibiri tɛmɛnen denmisɛnnin n'o si ma san 10 n'o ma tɛmɛ san 16 la k'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni olu tɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni wa kangaridara somaw ye ni maa o maa i den yera nin waati in kɔfɛ ko a sen bɛ bɔlɔlɔ kan fɛn na Fala ye sariya a b'a ka baara kɛ wa foyi tɛna bɔ a la farikolo ɲɛnajɛ kununko Faransikaw olu ye Colombie de don dɛ 3 ani 0 kɛ olu la k'u ka remplaçant de ko ten Sénégal
ale ni Peru ta kɛra 2 ani 0 ka taa Senegal kanu na min ye Senegal kaw sa u kɔni ka Nicolas Jackson ani Ismaila Sarr olu de ye celu dasi Sadio Mane ale ma ye kɛnɛ kan nka min ye Senegalais 2 ni 0 kɛ komi ye Coupe du Monde ye a labɛn cogo bɛ ka ɲɛ Coupe du Monde kan ka kɛ juin kalo nata in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɛna kɛ Mexique Canada ani États-Unis kaw olu fɛ yen Egypte kaw fɛ yen Egypte faaba la n'o ye Caire ye n'o ye CAF yɛrɛ dagayɔrɔ ye Fala ye CAF secrétaire général n'o ye Véron Mosongo Omba ye k'ale ye walan sɛmɛ maa kofɔlen FIFA tun y'a gɛn Fala ye ka sababuya kɛ san 2021 k'a nɔ yera ko dɔw la min ye yuruguyurugu ko ye nka CAF kɔni tun ye a mara a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten ko ale yɛrɛ bɛ walan sɛmɛ kununko kari o sɛbɛn o bɔra okumu kelen kɔnɔna na min ye CAF ɲɛmaa ye n'o ye Patrice Motsepe ye ale ye kunnafoni di kɛ k'a yira sa ko Coupe d'Afrique tɔnw jamana minnu bɛna na y'a kɛnɛ ka Fala ye k'a bɛna bɔ 24 ka kɛ 28 ye o 28 kɛkun ye mun ye yɛlɛma kura min bɛna don o la sa ani ka se ka ko minnu sigi sen kan a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka a ko ko min bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenya ka ninnu fɛ yen ninnu yɛrɛ ji bɛ ka taa n'olu ye olu ni Tanzanie de tɛna n'a labɛn k'a tɛna kɛ a tɛna sigi sen kan o la han Kenya Uganda ni Tanzanie CAF tɛ taa Kenya dɛmɛ jiko in na fɔlɔ o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la san 2027 siraw Fala n ko san wɛrɛ don ni ji woyo bɛ ka taa n'olu ka jamana ma 2 million ni 700 ye CAF kɔni ɲɛmaaw y'a yira sa ko o kɔni ta k'u tɛna sigi sen kan o la nka o kɔfɛ min ye Coupe d'Afrique bɛ kɛ san 2028 k'o yɛrɛ kɔfɛ yɛrɛ fana Coupe d'Afrique yɛrɛ bɛna kɛ san 4 de ye u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka ntolantan wɛrɛw k'olu sigi sen kan k'olu baaraw kɛ an bɛna an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye an balimamuso n'o ye Mali Bibi Sango ye Mali Bibi Sango ale yɛrɛ bangena san 1960 san Fala ye muso min don a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ falatɔ ni yatimɛw ladonni ma min ye Falaw ladon yɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko Ɲabɛr a kun y'o dayɛlɛ k'a daminɛ ni denmisɛnnin 7 ye waati min na a yɛrɛ bɛ fatu denmisɛnninw bɛ 200 bɔ n'o ye falatɔ ni yatimɛw ye yɔrɔ in kɔnɔna na sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye degun tɛ degun ye nkalon ni kajibina ko bɛɛ lajɛlen taara ka da ni muso in na Fala ye den feerela don den jagola don a ye degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko la nka o bɛɛ la a y'a ka kɛlɛ kɛ k'i cɛsiri fo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ nana ka na lakodɔn a ka baara la su ni tile min ye denmisɛnninw ye a sugu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔmɔ ɲamaw na minnu bɛ lafili ani minnu yɛrɛ bɛna ka na u don ale fɛ yen Fala ye a y'i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni ne ma maa min fatulen filɛ nin ye a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ faso la min ye falatɔ ni yatimɛw ladonni na cɛsiri ni timinadiya su ani tile min ye Mali Bibi Sango ye ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 27 an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.